Sudan balimankɛ tɔn programme alimentaire mondial la se ka ca ni Sudan jamanaden mɔgɔ ba caman ye u ka woroduguyan fan fɛ minnu bɛɛ lajɛlen bolila kɛlɛ ɲɛsiran ye kamaniya kalo 5 ye ka kɔngɔ bi Sudan jamanaden caman kan. Guinée u ka jamanatigi kɔrɔ Musa Dadis Camara ani a nɔfɛ mɔgɔ 10 minnu ka kiiritigɛw tun ɲɔngirila daminɛna ko kura Conakry dugu kɔnɔ ni kunɲɔgɔn in na. Zimbabwe u ka jamanaden caman bɔra k'u kunda u ka damanda dingɛ dɔ kan dama firilen kɔfɛ jumadon u ka sigida la min bɛ wele ko Shegu kilomètre 96 o de bɛ ani Harar tilebiyanfan cɛ. Ghana jamanaden caman ka fara u ka fanga sinama tɔndenw kan bɔra ka nisɔgoya taama dɔ kɛ Akara dugu kɔnɔ ka ɲini u ka wari jiginɛ banque centrale ɲɛmɔgɔ fɛ k'a ka baara ɲɔngiri ka sabu kɛ nafoloko gɛlɛya ani sɔrɔ yiriwaliko gɛlɛya min b'u ka jamana kɔnɔ. Éthiopie Commission européenne ka ciladen ani u ka jamana ɲɛmɔgɔdan kan Abiy Ahmed ye bolonɔbila gafe dɔ kɛ ka $684 labila ka dɛmɛ don u ka jamana basigi ko.